O tɛ fɔ foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye sanfɛ fo duguma b'a bɛɛ lajɛlen fo cɛ ni muso karamɔgɔ Amadu an ka foli b'i ye n bɛ bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la sisan ne ka ɲininkali ye min ye yala hali fɛnkɛ dancogo la awa ni adama dancogo la tɔgɔ bibulu b'a fɔ cogo min na ani kuranɛ b'a fɔ cogo min na est-ce que kelen don i n'a fɔ bibulu kɔnɔ yala ala ye adama da ka a galagakolo de kɛ awa ye wa walima bibulu ta b'a fɔ cogo di ala kuranɛ ni bibulu ma fɔ ɲɔgɔn kɔ yɔrɔ fana na wa ne ka ɲininkali bɛ yen n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen an bɛ lamɛnni la karamɔgɔ an ka foli b'i ye yɔrɔ basi la adama dɔrɔn dancogo ko tɛ dɛ adama dancogo ani awa yɔrɔ kuranɛ ko ala ye adama da ko k'a galaka kolo kelen bɔ k'o kɛ awa ye yala bibulu fana y'a fɔ ten de wa yala bibulu fana y'a fɔ ten de wa k'a fɔ ko adama de dara ka sɔrɔ ka adama galaka kolo kɛ awa ye walima u fɔlen don ɲɔgɔn ko de wala n kan b'o yɔrɔ de ma yala hawa bibulu kɔnɔ hawa adama galaka kolo de kɛra hawa ye bibulu fana kɔnɔ wa ou bien ala ye awa ni adama bɛ da u damana de bibulu kɔnɔ yala ni kuranɛ ta u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ wa ou bien a bɛɛ ye kelen ye Hotep. Débat face à face religieux. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. K'a fɔ ko aw bɛɛ ni tuma, k'a fɔ ko ma kelen, danbaga kelen, faama kelen, jo kelen, sira kelen, sɔn kelen. Kanya joli, kanya saba, ka kelen di sama, ka kelen di duguma, ka kelen di an bɛɛ ma sɔrɔ min jasɛtɔw ma. Olu ka minɛ dɔw la ko lase o seyɔrɔ la. Ɲan fɛn jugu, ɲan fɛn ɲuman. Den bɛɛ a fan dɔ, fa bɛ fana y'a fan dɔ. Siga tɛ min na an bɛnba mɔlɔman dɔ la, an bɛnba siniyɛlaw, an bɛnba mun ko ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to. An bɛnba mun ko mɔgɔya ye dafa ɲɔgɔnya de, an bɛnba mun ko i bɛ wa mɔgɔ de bɛ, an bɛnba mun ye sunkun fili ka danbaga ɲini ka don sunkun kɔnɔ. Ka danbaga bankunɲɔgɔnya sunkun kɔnɔ, an bɛɛ bɛnbaw n'o la. An bɛ kuru karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɔ, ka lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fɔ. K'a fɔ ko dan foyi t'aw la. Ka karamɔgɔ Sise fɔ, ko a Sise, karamɔgɔ Kamaka, an b'i fɔ kosɛbɛ. Ka bɛɛ ka ɲininkali ma. Adama dancogo kan. Parce que foyi t'a ma, an bɛna en profiter ka bibulu yɛrɛ bɛ ɲɛfɔli min kɛ sankolo ni dugumakolo walima diɲɛ yɛrɛ dancogo la. A bɛ ɲɛfɔli min kɛ o la, an b'a daminɛ o la ka taa bila fɔ adama dancogo la. Ni an sera ka ɲɛfɔli k'a ka su in na, o diya n ye kosɛbɛ, k'i fɔ kosɛbɛ. An b'a daminɛ sindili fɔda la, n'a bɛ fɔ o ma ko jeunesse. Sindili fɔda, an b'a daminɛ o lafari fɔlɔ la, ka taa bila sindili fɔda lafari filanan, sindili fɔda lafari fɔlɔ, verset fɔlɔ, fɔda fɔlɔ lafari fɔlɔ, ka taa bila sindili fɔda, fɔda filanan lafari 25. An bɛna ɲɛfɔli kɛ bibulu Dieu wala bibulu mɔgɔw ka danbaga kɔni o bɛ ɲɛfɔli kɛ dani kan cogoya min na k'ale dani kɛ cogoya min na. Bibulu ala wala bibulu Dieu ale b'a fɔ k'ale ye dani kɛ cogoya min na. An bɛna o de ɲɛfɔ. Voilà, an y'a fɔ cogoya min na an b'a wele segin an ma. Bibulu Dieu ale ko k'ale ye dani kɛ, a ye dani kɛ, a kɛtɔ filɛ k'a ka dani ɲɛfɔ. Voilà, bibulu kumakan Dieu min kumakan ye bibulu ye kɔni, chrétiens ka Dieu a ko k'ale ye dani kɛ, komi arabu fana ala ko k'ale ye dani kɛ cogoya min na. Chrétiens ka bibulu ko k'ale ye dani kɛ, ale ye dani kɛ cogoya min na, ale bɛna a ka dani kɛ cogoya ɲɛfɔ. An b'a daminɛ sindili fɔda la, jeunesse kɔni, ka daminɛ chapitre 1 verset 1. A ko au commencement Dieu créa les cieux et la terre. Ko Dieu n'o y'u ka ala ye, ko a kɛtɔ ka dani daminɛ, a ye dani daminɛ ni sankolo ani dugumakolo ye. La terre était informe et vide, et il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme. Et l'esprit de Dieu s'est mouvé au-dessus des eaux. Yaye, ko dugumakolo
kun tɛ yen yɔrɔ lankolon de kun don dibiba de kun bɛ a la dugumakolo sanfɛ ko dibiba de kun bɛ yen dugumakolo kun formelen tɛ a lankolon de kun don et puis dibiba de kun b'a kan i b'i ɲɛfili a wo kɔnɔ i b'i ɲɛfili a bɛ komi kɔlɔn dingɛ i b'i ɲɛfili a wo kɔnɔ ka taa dugumakolo dibi de kun don dibi belebele kɔrɔ ye mun de ye danni kɛra dibi de la n'o ye fiɲɛ n bɛ a to an bɛ walanda bɔ nin kɔnɔ yan donc ni bulu yɛrɛ kɛtɔ ye ka bulu ala yɛrɛ kɛtɔ ka danni ɲɛfɔ dɔ b'a yira ko danni yɛrɛ kɛra dibi de kɔnɔ ko ja ko finmanya dugumakolo yɛrɛ sani foyi ka dilan fɔlɔ ko yɔrɔ bɛɛ kun finmanama de don komi bulu yɛrɛ fɛ ka fɔ cogo min na yɔrɔ bɛɛ kun dibilen don dibi dun ye finman de ye ko kɛlen sisan ko l'esprit de Dieu s'est mouvé au-dessus des eaux ko kɛlen ko ala esprit i tulo b'a la u ka damaga u ka Dieu esprit ko o y'i yanga ji kunna Dieu dit que la lumière soit et la lumière fut ko ala ko biblu ala kapu ko yelen ngana ko yelen kɛra Dieu vit que la lumière était bonne et Dieu sépara la lumière d'avec les ténèbres ko kelen ko ala ko ala kelen ka ko lumière kana dɔrɔn ko lumière kɛra ko ala ye ko lumière kɛra ko o ɲana ala ko ɲana sisan ko kelen kɔfɛ ko ala ye lumière ani dibi dɔrɔn n y'a fɔ ɲɛna ko yɔrɔ bɛɛ kun ye dibi de o kɔfɛ de nana ni lumière ye a ko lumière ka kɛ dɔrɔn lumière kɛra bon lumière kelen sisan a ye yelen ani dibi a ye olu fara ka bɔ ɲɔgɔn na Dieu appela la lumière jour et il appela les ténèbres nuit ainsi il est un soir et il est un matin ce fut le premier jour yaye ko kelen ko ala ye yelen ko wele ko tileganfɛla ka dibi wele ko sufɛla ko kelen ko wulada dɔ sera sɔgɔmada dɔ fana sera o ko o kɛra don fɔlɔ ye ala ka danni cogoya la Dieu ka danni cogoya la o kɛra ka o kɛra ka don fɔlɔ baara ye a ka don fɔlɔ baara o de kɛra nin ye aw tulo b'a la donc a ye baara fɔlɔ min komi a ye tile caman kɛ danni na donc a ka don fɔlɔ baara o jɔra yan o wula sera o jɔra ye o dugu jɛra o sɔgɔmada sera o jɔra ye amen ko kelen Dieu appela les secteurs yɔrɔ jala min kɛra yen sa espace min kɛra n'o kɛra espace jala ye parce que ko ji ka fara ɲɔgɔn kan fan fɛ yɔrɔ dɔ min kɛra espace jala ye sa a y'o wele ko dugumakolo o fana tɔgɔ wele ko dugumakolo terre et il appela l'amas des eaux mer Dieu vit que cela était bon o kelen ji tora dugumakolo fan min kan a y'olu wele ko kɔgɔjima yɔrɔ o k'o fana kɛra o ko ala ko fana ka ɲi puis Dieu dit que la terre produise de la verdure de l'herbe portant de la semence des arbres fruitiers donnant des fruits selon leur espèce et ayant en eux leur semence sur la terre et cela fut ainsi ko kelen ko ala ko ko dugumakolo ka fɛnfɛnw falen ka fɛnkɛnɛw falen ka binw falen ka sumansiw k'olu labɔ ka yiriw falen yiriden-taw k'olu fana falen ka yiridenw falen yiriden bɔɲɔgɔnmaw ayant en eux leur semence sur la terre et cela fut ainsi olu bɛɛ lajɛlen ka u sumansi k'o bila dugumakolo sanfɛ ko ala y'o min fana fɔ k'o fana kɛra verset 15 toujours Genèse 1 chapitre Genèse chapitre 1 verset 12 la terre produit de la verdure de l'herbe portant de la semence selon son espèce et des arbres donnant des fruits et ayant en eux leur semence selon leur espèce Dieu vit que cela était bon ko kelen ko dugumakolo sɔrɔla ka falenfɛnw falen ka fɛnkɛnɛw falen ka binw falen ka sumansiw fɛnkɛsɛw bɛɛ lajɛlen nabɔ
yiriw labɔ ka yiridentaw labɔ ko kelen sisan ko sumansiw bɔra ko o kelen sumansi bɔ ɲɔgɔn ma ko bɛɛ lajɛlen bɔra ko ala ko sisan ko o ka kɛ ko o fana ɲana k'ala ko fana sisan ko fana ɲana ko ɲana o fana banna sisan o fana ɲana ainsi il y a un soir il y a eu un matin ce fut le troisième jour ko kelen wula sera sɔgɔmada sera ko kɛra tile sabanan daminɛlen sisan ala ka danni tile sabanan a ye tile fɔlɔ danni kɛ tile sabanan danni kɛ a bɛ ka baara min kɛ tile min kɔnɔ a bɛ k'o de ɲɛfɔ ka taa j'ai dit qu'il y ait des luminaires dans l'étendue du ciel pour séparer les jours avec la nuit, que ce soit des signes pour marquer les époques, les jours et les années. Ko kelen ko ala sɔrɔla ka yɛlɛmafɛn dɔw bila kɛnɛ kan sankolo la a sɔrɔla ka yɛlɛmafɛn dɔw bila kɛnɛ kan sankolo la ko bɛ tilew ni lolow de ma ko kelen ko o kɛra mun de kama walasa ka se ka tile ani su k'olu dancɛbɔ dɔn ani ka tumaw k'o dancɛbɔ dɔn ani ka donw dancɛbɔ dɔn ani ka sanw dancɛbɔ dɔn ko tile ni kalo ni lolow ala sɔrɔla k'olu de falen sa walasa k'olu ka se ka donw ni sanw ani tumaw k'olu dancɛbɔw dɔn et qu'il sert de luminaire dans l'étendue du ciel pour éclairer la terre et cela fut ainsi ko ka yelen falen sankolo la ka dugumakolo alimenter walasa dugumakolo ka mɛnɛ dugumakolo ka jɛ ko ala ko ka kɛ ko fana kɛra Dieu fit le deux grands luminaires, le plus grand luminaire pour présider au jour et le plus petit luminaire pour présider la nuit et il fit aussi les étoiles ko kelen ko ala ye lampan belebeleba fila bila sanfɛ walima e b'a faamu cogo yelen belebeleba fila bila sanfɛ yelen belebeleba fila kelen o ka mɛnɛ tilegan fɛ o ye tile kelen o ka mɛnɛ su fɛ o ye kalo ye ko kɔfɛ ko ala sɔrɔla ka lolow fana dilan a kelen ka yelen belebeleba fila dilan yelen kuru belebeleba fila aw tulo b'a la kɔni yelen kuru belebeleba fila kelen ko ka mɛnɛ tile fɛ kelen o ka mɛnɛ su fɛ tile sa o ka mɛnɛ tile fɛ kalo o ka mɛnɛ su fɛ ko kɔfɛ a sɔrɔla ka lolow fana ala sɔrɔla ko Dieu créa les grands poissons et tous les animaux vivants qui se meuvent ala sɔrɔla ka jɛgɛ belebelebaw da ani gantanfɛn bɛɛ lajɛlen olu bɛɛ lajɛlen ka balo et que les eaux produisent en abondance selon leur espèce ko ji a ka labaloli kɛ caman o fɛn ɲɛnamaw la u siya bɔ ɲɔgɔnmaw la et il créa aussi tout oiseau ailé selon son espèce Dieu vit que cela était bon a sɔrɔla ka kɔnɔlaka bɛɛ lajɛlen dilan kɔnɔ kamama fɛn fɛn ye kɔnɔlaka ye a sɔrɔla k'o bɛɛ lajɛlen da Dieu le bénit ala sɔrɔla ka dugawu kɛ olu ye en disant soyez féconds k'a ye caya multipliez a ye wololi kɛ multipliez a ye caya et remplissez les eaux des mers a ye baji walima kɔgɔji a ye a fa et que les oiseaux multiplient sur la terre kɔnɔw ka caya dugumakolo sanfɛ ainsi il y a un soir il y a un matin ko kelen ko sɔgɔmada wuladu sera sɔgɔmada fana sera ce fut le 5e jour donc ala ka tile duurunan baara fana nana daminɛ tuguni Dieu dit que la terre produise Dieu dit que la terre produise des animaux vivants selon l'espèce du bétail, des reptiles, des animaux terrestres selon leur espèce et cela fit ainsi ko kɔfɛ ko ala ko dugumakolo ka boli kɛ walima dugumakolo ka poyili kɛ baganw na baganmafɛnw na minnu bɛ balo u siya bɔ ɲɔgɔnmaw kɔni baganw minnu bɛ fufu u naga kan n'o ye reptiliw ye ani bagan wɛrɛw minnu bɛ taama dugumakolo sanfɛ ani u siya bɔ ɲɔgɔnmaw o kɛra Dieu fit les animaux de la terre selon leur espèce les bétails selon son espèce et tous les reptiles de la terre selon leur espèce Dieu vit que cela était bon ko kelen kɔfɛ ko ala ye baganmafɛnw ala ye bagan ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ a bɛɛ lajɛlen ni a siya ka kungo kɔnɔ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ a bɛɛ lajɛlen ni a siya
ka fɛn bɛ fofo a naga la ka bɛɛ lajɛlen kɛ a bɛɛ lajɛlen ni a siya ko ala ko ka ɲi k'o fana ɲɛna puis Dieu dit faisons l'homme à notre image ko ala ko sisan ko bon an ka mɔgɔ fana dilan ni an ja ye an ka mɔgɔ sisan an bɛna se kamakan bɛna se ka ɲininkali ma ko ala ko sisan k'an ka mɔgɔ dilan ni an ja ye selon notre ressemblance anw ka bɔ ɲɔgɔnmaya cogoya la et que il domine sur les poissons de la mer ko ala ko sisan k'an ka mɔgɔ dilan ni an ja ye donc wala bibulu b'a f'i ɲɛna ko mɔgɔ dilanna ni ala yɛrɛ nɔrɔ de ye ala yɛrɛ ja ala yɛrɛ nɔrɔ mɔgɔ dilanna ni o de ye ko o ka bɔ ale ala yɛrɛ fɛ quoi c'est-à-dire mɔgɔ dara a ka ale ala yɛrɛ ladege quoi mɔgɔ ka ala yɛrɛ ladege et qu'il domine sur les poissons ko mɔgɔ de ka se ka boli jɛgɛw sanfɛ jɛgɛ mun bɛ ba kɔnɔ mɔgɔ ka se ka boli sur les oiseaux kɔnɔ mun bɛ kapanw kama na sur les bétails baganw kan sur toute la terre dugumakolo ka fɛn bɛɛ lajɛlen kan et sur tous les reptiles qui rampent sur la terre ko mɔgɔ de ka se ka boli fɛn o fɛn da bɛ dugumakolo sanfɛ kɔnɔw baganw ani fɛn mun bɛ fofo naga kan ko mɔgɔ de ka se ka boli a bɛɛ lajɛlen sanfɛ ko ala kɛlen k'a fɔ k'a bɛ mɔgɔ da a image la sa ala ye sɔrɔ ka mɔgɔ da ka mɔgɔ ka se ka boli mɔgɔ ka se o bɛɛ lajɛlen quoi mɔgɔ k'o bɛɛ dominer quoi mɔgɔ ka se ka boli o bɛɛ sanfɛ Dieu créa l'homme à son image ala sɔrɔ sa ka mɔgɔ da ni a yɛrɛ nɔrɔ ye sa ni a yɛrɛ ja ye sa et il créa à l'image de Dieu et il créa l'homme et la femme ko kelen kɔfɛ ala sɔrɔla ka mɔgɔ da ni a yɛrɛ image ye il créa à l'image de Dieu a kɛlen ka mɔgɔ créer ni a yɛrɛ image ye sisan et il créa l'homme et la femme a sɔrɔla ka cɛ ani muso da ka bɔ ale yɛrɛ image la Dieu le bénit ala sɔrɔla ka dugawu kɛ u ye et Dieu leur dit ala ye dugawu kɛ mɔgɔw ye sisan et Dieu leur dit ala y'a fɔ mɔgɔw ye sisan soyez féconds a ye wololi kɛ multipliez remplissez la terre a ye caya aw ka dugumakolo fa et la tissez et dominez les poissons de la mer sur les eaux du ciel et surtout animal a ye aw mɔgɔw a ye wololi kɛ aw ka caya aw ka dugumakolo fa aw ka dugumakolo ka fɛnw bɛɛ lajɛlen mara aw ka u bɛɛ lajɛlen dominer jɛgɛw ba kɔgɔji kɔnɔfɛnw kɔnɔw aw ka u bɛɛ lajɛlen mara aw ka se ka boli o bɛɛ lajɛlen kan k'ale ala y'o fɔ mɔgɔw ye k'aw ka se ka boli o bɛɛ lajɛlen kan et Dieu dit au kɔfɛ ko ala ko voici je vous donne toute herbe portant de la semence et qui est sur la surface de toute la terre et tout arbre ayant à lui du fruit d'arbre et portant de la semence, ce sera votre nourriture, et à tout animal de la terre, à tout oiseau du ciel, et à tout ce qui se meut la terre, ayant en soi un souffle de vie. Ko kelen ko ala ko mɔgɔw ma sa ko ni ala ye falen fɛn fɛn bɛ dugumakolo sanfɛ ni ala y'a bɛɛ lajɛlen di aw ma fɛnkisɛ fɛn fɛn bɛ yan nɔ ni ala y'a bɛɛ lajɛlen di aw ma fɛn bɛ dugumakolo sanfɛ yiri fɛn fɛn bɛ yan ni ala y'a bɛɛ lajɛlen di aw ma yiriden taw n y'a bɛɛ lajɛlen di aw ma sumansi fɛn fɛn bɛ yan nɔ ni ala y'o bɛɛ lajɛlen di aw ma a ye balo a la bagan fɛn bɛ dugumakolo sanfɛ ni ala y'a bɛɛ lajɛlen di aw ma kɔnɔ fɛn bɛ dugumakolo sanfɛ ni ala y'a bɛɛ lajɛlen di aw ma fɛn o fɛn nata fɛn de bɛ ka balo dugumakolo sanfɛ ni ala y'a bɛɛ lajɛlen di aw ma fɛn que cela soit un souffle de vie o ka kɛ aw ka balolan ye ko kelen kɔfɛ ala y'a ye sa ko vraiment k'ale ye fɛn fɛn kɛ k'a bɛɛ ka ɲi j'ai vu tout ce qu'il avait fait et voici cela était très bon ala ye k'ale ye fɛn fɛn kɛ sa k'a bɛɛ lajɛlen ka ɲi il a eu un soir et il a eu un matin sɔgɔmada dɔ kɛra wulada kɛra ce fut le 6e jour o kɛra ka danni tile 6nan ye sisan a ka danni tile 6nan a ka danni tile 6nan sa ainsi fut achevé les cieux et la terre a sɔrɔla ka sankolo dafa ka dugumakolo dafa Dieu acheva au 7e jour son œuvre ala sɔrɔla k'a ka danni dafa tile 7nan a y'a ka baara dafa qu'il avait fait Dieu acheva au 7e jour son œuvre ala sɔrɔla k'a ka baara dafa tile 7nan qu'il avait fait a ye baara min kɛ kɔni et il se reposa au 7e jour de toute son œuvre qu'il avait faite y'a ye ala y'a ka baara bɛɛ dafa tile 7nan sa ala yɛrɛ sɔrɔla ka taa yɛrɛ reposer
o aw yɛrɛ tulo b'a la ni ye chrétien ka Dieu o a y'a ka baaraw kɛ cogoya min na tile 7 sa ale yɛrɛ taara i reposer yala nin ye mɔgɔ ye wa nin tɛ mɔgɔ ye a ye baara kɛ a sɛgɛnna n'i y'a mɛn tuma fɔ ko repos i b'a sɔrɔ o ye baara kɔfɛ de baara kɔfɛ sɛgɛn i bɛ sɔrɔ k'i lafiɲɛ donc ala kelen kɔfɛ ka wajibi in kelen ka dali kɛ sa tile 7 sa a ka baara banna a taara a yɛrɛ reposer a ye tile 7 a y'o kɛ repos ye Dieu bénit le 7e jour et il le sanctifia parce qu'en ce jour il se reposa de toute son œuvre qu'il avait créée en la faisant. Voici les origines des cieux et de la terre quand il fut créé. Yaïsa. Ko ala sɔrɔla o tile 7 in sa ala sɔrɔla ka don belebeleba k'o tile 7 in ye donc o tile 7 in sa i b'a sɔrɔ o de ye chrétien ka dimanche ye sa kɛ ala sɔrɔla ka dugawu kɛ o tile 7 in ye k'o kɛ don barikama ye parce que k'ale yɛrɛ b'i reposer o don a ka baara ale yɛrɛ y'i reposer o don de a ka baara sɛgɛn a ka baara bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a b'i reposer a ka création kɔfɛ o de sa voici les origines des cieux et la terre quand il fut créé o ko nin ye dugumakolo nin ye sankolo ni dugumakolo a dancogo ni y'o de ɲɛfɔli ye lorsque l'éternel fit une terre et des cieux aucun arbuste de champ n'était encore sur la terre et aucune herbe de champ ne germait encore car l'éternel Dieu n'avait pas fait pleuvoir sur la terre et il n'y avait point d'homme pour cultiver le sol. Yaye. Ko tumana mina ko ala ye dugumakolo da ani a ye sankolo da ko foyi kunte yiri foyi kunte dugumakolo sanfɛ foro foyi kunte yen dugumakolo sanfɛ ko fɛn foyi kunte dugumakolo sanfɛ fɛn min kun bɛ ka falen ko parce que ko ala kuma sanji jigi dugumakolo sanfɛ mɔgɔ foyi kunte dugumakolo sanfɛ walasa ka sɛnɛ kɛ dugumakolo sanfɛ mais une vapeur s'éleva de la terre et arrosa toute la surface du sol ko kɛlen ko ala sɔrɔla ka gaziba dɔ bɔra dugumakolo la ka arrosa toute la surface du sol ka sɔrɔ ka dugumakolo sanfɛla bɛɛ lajɛlen arrosé. L'éternel Dieu forma l'homme de la poussière de la terre et il souffla dans ses narines un souffle de vie et l'homme devient l'homme. Ko kɛlen ko gaziba dɔ bolo dugumakolo la ala sɔrɔla ka arrosé ala sɔrɔla ka mɔgɔ dilan mɔgɔ o dilanna ka bɔ poussière la dugumakolo poussière dugumakolo k'ale ala ye mɔgɔ da ka bɔ o la ko kɛlen a sɔrɔla ka ni fiyɛ a nun na ɲɛnamaya ni ko kɛlɛ ko mɔgɔ kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ kɛra mɔgɔ ye sisan mɔgɔ kɛra fɛn balolen ye sisan a kɛlen ka ko poussière aw tulo b'a la kɔni k'ale ala ye mɔgɔ da ka bɔ poussière la n'o ye bɔgɔ ye ko kɛlen sisan ale sɔrɔla ka ni fiyɛ a nun fɛ a kɛlen ka ni fiyɛ a nun fɛ sisan k'a kɛra mɔgɔ kɛra fɛn ɲɛnama ye fɛn balolen ye sisan puis l'éternel Dieu planta un jardin en Éden d'où du côté de l'Orient et il y mit l'homme qu'il avait formé ko kɔfɛ ko ala sɔrɔla ka nakoba dɔ jardin dɔ ala sɔrɔla ko o turu ala yɛrɛ jardin turu koyi ko jardin in wele ko Eden du côté de l'Orient et il y a mis l'homme qu'il avait formé a sɔrɔla ka mɔgɔ bila ye a ye mɔgɔ min dilan sisan n'o ye adama ye k'o bila ye donc n balimaw an bɛ fɛ an ka nin yɔrɔ in faamu an ka walanda bɔ yan ka yira la k'a fɔ ko arijinɛ min tɔgɔ bɛ ka fɔ arijinɛ min tɔgɔ bɛ ka fɔ Eden min bɛ ka fɔ arijinɛ ni arabu b'a fɔ ko arijinatu adni aljannatu firdaus donc arijinɛ min tɔgɔ bɛ ka fɔ ni silamɛw bɛ ka mɔgɔw faga o nɔfɛ dɛ o arijinɛ in tɛ yɔrɔ wɛrɛ si arijinɛ in kɛra dugumakolo sanfɛ yan de ni i donna bibulu kɔnɔ aw ɲɛ b'o yɔrɔ in de la tan bibulu kɔnɔ donc a kana k'aw kɔnɔ ko arijinɛ in bɛ yɔrɔ dɔ de la arijinɛ in tun bɛ dugumakolo in de sanfɛ bibulu kɔni bɛ arijinɛ min fɔ wa silamɛw fana ye o arijinɛ de copier ka don kuranɛ kɔnɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ko Dieu planta un jardin en Éden ala sɔrɔla ka jardin dɔ turu dugumakolo sanfɛ Eden o Eden ye dugu tɔgɔ de ye a yɔrɔ kan ka sɔrɔ irakɛyan fɛnw de fɛ ala sɔrɔla ka jardin dɔ turu ye sisan ka sɔrɔ ka adama bila kɔnɔ o nago in dɛ ala sɔrɔla ka adama bila ye kɔnɔ adama ma bila arijinɛ kɔnɔ komi silamɛw b'a kɛ yɔrɔ yɔrɔ silamɛw b'a a fɔ aw ye komi arijinɛ bɛ yɔrɔ dɔ de la sankolo sanfɛ walima arijinɛ bɛ yɔrɔ dɔ de la
atara arama blay arjine ko med makolo sanfé arjine ko histoire tellement do makolo sanfé amena donc chrétien fleko yoro de nyefo donc on la chrétien ou islamo ou te ben yoraka chrétien ma fokoni sarati va aller au ciel on te arjine ko fo mo yo o nga salamo de ba fokibita arjine ko no muso biwolo bla bloko ji non ko ji chrétien ma fi de kibita nyana maya bamballa walma tu pars au ciel walma nyana maya bambali ho multa fi kibita arjine ko no bloko ji ni non ko ji ni fon ko ji go yoro mina chrétien te fina parce que chrétien me do kala arjine ko la chrétien ba arjine ko yote mena ka ba oui ça c'est passé arjine ko me o temena ala yo nyefo akuye adama dlaka adama bla warjine kono do ko islamu ti adama ko yere kalama uta adama ko yere fana utaro u confisquer kana ko ye ko dla uta nyedo uta arjine ko kalama ka so ka mo blogo de sa ko mo sara ko yordo be ko arjine ko muso biulo bla be blok ko jin no ko jibe chrétien to do le chrétien be arjine mi do warjine temena ka ba o ko edende o ala fle ko yordo nyefo l'éternel Dieu fit pousser des sols des arbres de toute espèce agréables à voir et bon à manger, et l'arbre de la vie au milieu des jardins, et l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Donc, ala sɔrɔla o jardin ɲuman ba in kɔnɔ sa ka yiri ɲɛnamaw bila kɔnɔ yiri mun yɛɲɛnaw ka ɲi yiri mun cɛ ka ɲi ani yiri mun dunta ka di ala sɔrɔla ka ɲɛnamaya yiri a y'o turu jardin in fana kɔnɔ ye aw bɛ yiriko kuma min fana bɛ silamɛw da ko adama yiri don arijinɛ kɔnɔ donc a ka don dɔrɔn ko yiri ninnu k'a bɛɛ lajɛlen kɛra dugumakolo in de sanfɛ yan nɔ o ko ala sɔrɔla k'o ɲɛnamaya yiri fana k'o turu et l'arbre de la vie au milieu des jardins. Ɲɛnamaya yiri in sa a y'o turu arijinɛ in milieu la ye sa l'arbre de la connaissance du bien et du mal yiri min ni o ye dɔnni yiri ye o ka ɲuman ani juguman k'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na o yiri sun ala sɔrɔla k'o turu arijinɛ cɛmancɛ la ye sisan. Un fleuve sortait d'Éden pour arroser les jardins et de là il s'est divisé en 4 bras. Aw yɛrɛ tulo b'a la sisan o Édeni o de o ko kɔjiba dɔ tun bɛ bɔ yen o kɔjiba o tun bɛ bɔ ka nakɔ kɔnɔna ka bɛɛ lajɛlen sɔn ni ji ye wala koji tun bɛ bɔ o Édeni kɔnɔ yen nɔ ka o nakɔ kɔnɔna ka bɛɛ lajɛlen arroser ni ji ye et de là il s'est divisé en 4 bras o koji a bɛ bolofara 4 de bɔ bolofara 4 a bɛɛ bɛ woyɔ ka don nakɔ in kɔnɔ ka nakɔ arroser ka nakɔ nɛma le nom de premier est Pichon. Donc, koji follow min o de bɛ wele ko Pichon. Oui, Pichon est celui qui entoure tout le pays Havila où se trouve l'or. Jimini c'est-à-dire o koji a bolofara fɔlɔ o de bɛ jamana bɛ wele ko Havila min bɛ o dugu munumunu dugu min yɔrɔ min n'o bɛ wele ko sanuma yɔrɔ l'or de ce pays est pur o jamana in sa ko o sanu ye sanu ɲuman yɛrɛ de aw tulo b'a la sisan kɔni donc aw b'a ye o la ko arijinɛ tɛ fan wɛrɛ fɛ dɛ ko dugumakolo yanni ko ala filɛ ka dugu bɛɛ tɔgɔ fɔ dugu min bɛ yɛlɛmini a kɔji bolofara min tun bɛ yɛlɛmini de ko o dugu a bolofara fɔlɔ ko dugu in tun bɛ wele de ko pays de Havila o pays de Havila in de ko yɔrɔ tun bɛ wele ko sanuma yɔrɔ ko sanu ɲuman ɲumanw de tun bɛ yen on y trouve aussi les bdellium et de la pierre d'onyx ni ye matière de photo ye ko bdellium fana tun bɛ yen nɔ ani pierre n'o ye parelaw ye mun cɛ ka ɲi kosɛbɛ o jamana in na aw tulo b'a la sa o jamana in na a koji fɔlɔ a tun bɛ bɔ ka ɲɛsin o de ma ko arroser les noms de second fleuve est Gihon celui qui entoure le pays de Cush y'a ye sa koji filanan ko de tun bɛ Cush jamana arroser aw tulo b'a la sa donc nin tɛ yɔrɔ de bɛɛ bɛ Cush dɔn o Cush ye bɛɛ b'o dɔn donc koji filanan o tun bɛ bɔ ka ɲɛsin les noms de troisième et Hidekel, c'est celui qui coule. Donc, Koji Sabana, autant Hidekel, maintenant. Koji Sabana, autant Hidekel, celui qui coule à l'orient de la Syrie. Le 4e fleuve, c'est l'Euphrate. Bon, Koji Sabana, ça, au Hidekel, bon, Koji, au fond, il y a arrosé, au Koji, mais bon, il y a là, au orient, n'a pas beaucoup Assyrie. Au bel milieu, il fana do fo kono abu fero ko Assyrie koji sabana ko mbaje ci Assyrien fane la ko fana arrosé le 4e fleuve c'est l'Euphrate donc koji nan sa o de be le ko koji l'Euphrate o koji nani o lu bela jene ko be woyo ko bo yoro muna o koji nan bela jene ko woyo ka bo kanyesin kata deden kono kata Eden arrosé l'Éternel Dieu prit l'homme et plaça dans le jardin d'Éden pour le cultiver et
et pour les garder o ko ala ye mɔgɔ minɛ sa ka mɔgɔ ta sa ka taa mɔgɔ bila o arijinɛ dumanba in kɔnɔ dugumakolo in sanfɛ yɔrɔ wɛrɛ tɛ dɛ donc mɔgɔ si kana mɔgɔ nɛgɛ ko arijinɛ bɛ yɔrɔ wɛrɛ arijinɛ in kɛra dugumakolo sanfɛ wa arijinɛ histoire kɛra histoire tɛmɛna a mɛnna o ko ala sɔrɔla ka mɔgɔ bila yen sa dugumakolo sanfɛ ka mɔgɔ sɛnɛ ye ka mɔgɔ garder dugumakolo in sanfɛ l'éternel Dieu donna cet ordre à l'homme tu pourras manger de tous les arbres du jardin ko ala sɔrɔla ka kangari da mɔgɔ ye ka yamari d'a ma ko a bɛ se ka yiriden fɛn o fɛn bɛ arijinɛ kɔnɔ k'a bɛ se ka bɛɛ lajɛlen don mais tu ne mangeras pas de l'arbre de la connaissance ko nka ko yiri kelen min filɛ nin ye adama k'i kan'o dun dɛ yiri min jɔlen filɛ arijinɛ cɛmancɛ k'a kan'o dun dɛ bien et du mal ko o yiri min n'o bɛ wele ko connaissance dɔnni yiri k'a kana dɔnni yiri in dun dɛ dɔnni yiri n'o de ye ɲuman ani juguman dɔnni yiri k'a kan'o dun dɛ car les jours où tu mangeras tu mourras ko ala ko adama ma ko haya debi sisan ko ni yiri min filɛ nin ye arijinɛ in kɔnɔ yan ta n'o ye dɔnni yiri ye ɲuman ni juguman yiri ko n'i y'a dun dɔrɔn k'i bɛ sa ko ala sɔrɔla ko fɔ adama ye ka kangari gɛlɛnman da adama ye ka bila arijinɛ dɛdɛ min kɔnɔ o la yiri o yiri kɛra ye a k'a dun yiriden bɛɛ bɛ yen ko nka ko yiriden min kelen min fɛ k'a kan'o dun dɛ k'o ye kodɔn yiri de ɲuman ni juguman yiri k'o don ye k'a kana dun dɛ ala y'o kangari da adama ye Dieu dit qu'il y ait une étendue entre les eaux et qu'elle sépare les eaux d'avec les eaux. Ko kele ko ala ko kɛnɛ dɔ ka kɛ jiw ni ɲɔgɔn cɛ ale ala ka o jiw fara k'u bɔ ɲɔgɔn na kɛnɛ dɔ ka don ji fila ni ɲɔgɔn cɛ ale ala ka o jiw fara k'u bɔ ɲɔgɔn na et Dieu fit l'étendue et il sépara les eaux qui sont au-dessous de l'étendue d'avec les eaux qui sont au-dessus de l'étendue et cela fit ainsi ko kele kɛnɛ in kan sa ala ye kɛnɛ kɛ ye sa a sɔrɔla ka tilali espace dɔ don o ji fila ni ɲɔgɔn cɛ o sanfɛ ji ani o duguma ji ka ji kɛ sanfɛ ji ani duguma ji ka espace fila don u ni ɲɔgɔn cɛ sisan espace lankolon don u ni ɲɔgɔn cɛ ka ji dɔ kɛ sanfɛ ka ji dɔ kɛ duguma o ji fila ni san ka furancɛ kɛnɛba dɔ don o fila ni ɲɔgɔn cɛ sanfɛ ji ani duguma ji ala ko o ka kɛ o kɛra Dieu appela l'étendue du ciel ainsi Dieu appela l'étendue du ciel ainsi et il y a un soir et il y a un matin et ce fut le second jour ko Dieu ala yo o kɛnɛ in wele sa o kɛnɛ in a y'o wele ko sangolo ko kelen ko wula dɔ sera o kɔfɛ sɔgɔmada dɔ fana sera ko o kɛra a ka tile fila fana baara o y'o bannen Dieu dit que les eaux qui sont au-dessous du ciel rassemblent à un seul lieu et que les secs paraissent et cela fut ainsi ko kelen ko ala ko ji min bɛ sanfɛ sangolo la o k'o ji in ko ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen dɔrɔn na ji fɛn fɛn bɛ sanfɛ ko ji bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen na yɔrɔ ka jan ko kelen ko o ji bɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen na ko o yɔrɔ bɛɛ ko ja nana ko kɛlen o fana kɛra cela fut ainsi ko fana kɛra a y'o tuloma jɔ dɛ karamɔgɔ kamaka wala i tuloma jɔ sisan i ka ɲininkali yɔrɔ an sera a ma o ko kelen sisan ko l'éternel Dieu dit il n'est pas bon que l'homme soit seul je lui ferai une aide semblable à lui aw tulo b'a la dɛ ala kelen kɔfɛ de ka adama da ka adama de tun bɛ ni arijinɛ in kɔnɔ ye adama kelen de tun bilalen bɛ arijinɛ in kɔnɔ a kelen pe de tun bɛ yen ala ye adama kelen pe de dilan ka bila ni arijinɛba in kɔnɔ ye komi ala y'i sigi k'a lajɛ sisan ala ye adama in de ye sisan ala ko a man kan ka adama kelen dɔrɔn bila nin cogo la ala yɛrɛ y'o fɔ sisan ale kelen kɔfɛ ka adama kelen bila yen koyi ala yɛrɛ sɔrɔla Dieu de sɔrɔla ka jateminɛ sisan ko vraiment ko adama kelen man ɲi arijinɛ in kɔnɔ yan nɔ a kelen man ɲi tan quoi a kelen man ɲi arijinɛ in kɔnɔ tan ko n bɛna a dɛmɛ o ka a ɲɔgɔnna dɔ bila a kɛrɛfɛ a n'o ka ɲɔgɔn ɲɛnafin bɔ n bɛna a ɲɔgɔnna dɔ dilan k'u bila a kɛrɛfɛ aw tulo b'a la dɛ donc silamɛw bɛ min fɔ mɔgɔ ko ni cɛ ko ni muso ko la chrétiens fana ta a man jan ɲɔgɔn na koyi parce que ala ye adama kelen dɔrɔn de kun bilalen bɛ jardin kɔnɔ ye ala yɛrɛ de tila k'i sigi ka jateminɛ ko est-ce que ko adama kelen man ɲi tɛ k'a fɔ k'ale bɛna fɛn dɔ dilan
ko bila adama kɛrɛfɛ o ni adama ɲɔgɔnna dɔ o ni adama ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ ko kelen l'éternel Dieu forma de la terre tous les animaux des champs et tous les oiseaux du ciel et il les fit venir vers l'homme pour voir comment il les appellera et afin que tout être vivant portait le nom que lui donnerait l'homme ko ala sɔrɔla ka mun de kɛ sisan ka a ye dugumakolo kɛ ka dantanfɛnw bɛɛ lajɛlen bila dugumakolo sanfɛ ani forow ani kɔnɔw mun bɛ panw kama na a ye na n'u bɛɛ lajɛlen ye ka na adama ma kana mɔgɔ in ma sisan kana mɔgɔ in ma sisan quoi kana a lajɛ pour voir comment kana ye comment a bɛna olu wele cogo di ala sɔrɔla ka danfɛn ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'u bila k'u bila ka na adama ma kana lajɛ mɔgɔ ma quoi an ma adama tɔgɔ fɔ fɔlɔ mɔgɔ ma kana ye mɔgɔ bɛna u wele cogo di a bɛna fɛn ɲɛnama ninnu bɛɛ wele cogo di et afin que tout être vivant porte les noms que lui donnerait l'homme ko kelen ala sɔrɔla ka o danfɛn ninnu bɛɛ lajɛlen bila kana mɔgɔ ma kana lajɛ ni mɔgɔ ye tɔgɔ min fɔ olu la sisan o bɛna kɛ olu tɔgɔ ye ni mɔgɔ ye tɔgɔ min fɔ dantanfɛnw ma sisan o bɛna kɛ dantanfɛnw tɔgɔ ye et l'homme donna des noms à tous les bétails ko kelen mɔgɔ min bɛ arijinɛ kɔnɔ sisan ale n'o ye adama ɲɛ a ma se adama tɔgɔ ma fɔlɔ ma adama tɔgɔ fɔ fɔlɔ quoi mais a ko bɛ adama de ma donc ko kelen sisan et l'homme donna des noms à tous les bétails ko kelen ko mɔgɔ ye tɔgɔ di dantanfɛn bɛɛ lajɛlen ma yɔrɔ ko ni mɔgɔ ye tɔgɔ min di dantanfɛnw ma ko dantanfɛnw bɛna o tɔgɔ de ta sisan désormais donc ko kelen ko mɔgɔ ye tɔgɔ di o dantanfɛn bɛɛ lajɛlen ma ka tɔgɔ di o kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ma ka tɔgɔ di o bagan bɛɛ lajɛlen ma ka tɔgɔ di o foro bɛɛ lajɛlen ma mais pour l'homme il ne trouve point d'aide semblable o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ala kɛlen fɛ ko kɔnɔw ni o dantanfɛnw bɛɛ lajɛlen bila mɔgɔ in kɛrɛfɛ sisan arijinɛ dɛnɛni kɔnɔ yen nɔ o si la mɔgɔ a ma wasa a ma nisɔndiya quoi a ma sɔgɔ sɔrɔ quoi ala yɛrɛ y'a ye ale ye kɔnɔ ni dantanfɛnw bɛɛ lajɛlen bila mɔgɔ kɛrɛfɛ nka mɔgɔ ma satisfait mɔgɔ ma wasa komi o ɲɛ b'a la cogo min na ala kɛlen ko o kɔnɔw ni o dantanfɛnw bɛɛ lajɛlen bila mɔgɔ kɛrɛfɛ mɔgɔ ma wasa hali bi quoi mɔgɔ ma nisɔndiya ala yɛrɛ y'a ye mɔgɔ kelen min bilalen bɛ arijinɛ kɔnɔ yen nɔ n'o ye arijinɛ dɛnɛni kɔnɔna yen nɔ ala ye kɔnɔw ni fɛnw bɛɛ dilan sisan k'o di a ma mɔgɔ sɔrɔla ka tɔgɔ da o bɛɛ la ko ni mɔgɔ ye tɔgɔ min da o fɛn na olu bɛ k'o fɛnw tɔgɔ ye sisan mais ala y'a ye o bɛɛ la mɔgɔ ma wasa alors ko kelen sisan l'éternel Dieu fit tomber un profond sommeil sur l'homme qui s'endormit et il prit une de ses côtes et referma la chair à sa place. Yaïsa. Kokele, l'éternel Dieu forma une femme de la côte qu'il avait prise de l'homme et il l'amènera vers l'homme. Yaï. Kokele, comme ala yaï, kono ni femme bela dinem bla moko kerefo, bela moko ma wasa min kesian. Ala sorla ka moko mi ba arjina kono isa kala sunogo. O asinolin, sunogo kuntakala jana. Ala sorla ka galaka fanklembo. Au klebala. Une de ses côtes. Ala sorla ka moko in galaka fanklembo sisan. Ka sɔrɔ ka sogo kɛ o la k'o yɔrɔ datugu o kɛlen kɔfɛ ka sɔrɔ ka a kun ye galaka fankelen min bɔ sisan ka sɔrɔ ka muso dilan o la ka muso dilan mɔgɔ in galaka fankelen la sisan cɛ galaka fankelen la sisan ka sɔrɔ ka o bila ka taa cɛ fɛ yen ala ye cɛ bila sinɔgɔ ala ye sinɔgɔ de bila cɛ la sisan sinɔgɔ kuntagala jan a sinɔgɔlen kɔfɛ sa ala ye a sinɔgɔ ɲɛnama kolonto to ka a galaka kelen bɔ ka muso dilan a la aw yɛrɛ b'a dɔn ni ala in aw tulo b'a la dɛ aw bibulu jɛ in donc ale yɛrɛ t'a dɔn ale kan ka fɛn min kɛ fɔlɔ ni ko kɛra tuma min na de ale b'a ye a man ɲi tan a kan ka kɛ tan de nin ye mɔgɔ ye wa nin tɛ mɔgɔ ye donc o b'a yira ale yɛrɛ ka choix t'ale yɛrɛ bolo koyi ale bɛ ka danni kɛ de ka taa n'a ye danni kɛ n'a ye fɛn min man ɲi a b'a ko man ɲi n'a ye fɛn dɔ ye n'a ye fɛn dɔ kɛ n'a ye fɛn dɔ b'o jɛ a bɛ sigi ka jateminɛ tuguni fɛn min b'o jɛ a b'o kɛ donc ale fana bɛ sigi ka miiri de komi anw mɔgɔw bɛ sigi ka miiri cogoya min na a ye mɔgɔ da ka bila a ye mɔgɔ man ɲi ta ale yɛrɛ y'o ye a ye kɔnɔw ni fɛnw dilan ka bila kɛrɛfɛ a ye u bɛɛ la mɔgɔ ma wasa a sɔrɔla k'i miiri tuguni a y'o to fo tigi sunɔgɔra a y'o la sunɔgɔ sunɔgɔlen sisan a sɔrɔla k'o galaka fankelen suɲɛ nin tɛ suɲɛni ye wa k'o tɛ sunɔgɔ la k'o galaka fankelen bɔ ka sɔrɔ ka muso bila o la a kɛlen ka muso bila o la sisan ka sɔrɔ ka muso bila ka taa o fɛ yen sisan donc ale kun t'a dɔn cogoya si la wala muso yɛrɛ dilanni yɛrɛ kun t'a ka projet la a kɔni ye mɔgɔ dilan donc o la mɔgɔ dilanni b'a ka projet la mais muso nin dilanni sisan
o kun ta ka projet la a sɔrɔla ka ye de ko mɔgɔ la mɔgɔ kelen man ka bila ten a sɔrɔla ka o bila sunɔgɔ kuntagalajan na sisan ka sɔrɔ k'o muso dilan sisan k'a b'o galaka la ko kelen et l'homme dit voici cette fois celle qui est os de mes os et chair de ma chair on l'appellera femme parce que elle a été prise de l'homme ko kelen ko ala kelen ka a muso da ka ba galaka la sa ko cɛ yɛrɛ ko sa ko mɔgɔ yɛrɛ ko sa ko nin ye ni ko sisan kɔni ko nin de celle qui est os de mes os ko nin ye ne kolo dɔ de ye sisan ni min filɛ ni mɔgɔ min filɛ ni muso min filɛ nin sisan nin ye ne yɛrɛ kolo dɔ de ye sisan ni est chair de ma chair nin ye ne yɛrɛ farisogo yɔrɔ dɔ de ye sisan on l'appellera femme ko an bɛna nin wele sa ko muso on l'appellera femme bibulu sɛbɛnw bɛ nin fɔ waati min na u y'a fɔ kan jumɛn de la k'a fɔ ko on l'appellera femme faransikan de don wa i bɛ ko faransikan tɛ donc kan jumɛn de don kan jumɛn de don juifu ka kan donc ni on l'appellera femme donc n'a bɛ wele o femme de juifu ka kan na donc o b'a yira ala yɛrɛ ye juifu de ye o la parce que aw yɛrɛ tulo b'a a kuma ninnu aw yɛrɛ tulo bɛ a kuma ninnu na sisan on l'appellera femme an bɛna wele sa ko muso an bɛna wele sa ko femme en quelle langue parce que muso k'a fɔ sa ko muso o ye bamanankan ye français femme donc on l'appellera femme comment kɔrɔ jumɛn de bɛ nin kuma la sisan donc c'est à dire i b'a ye dɔrɔn diinɛ mɔgɔ minnu ye diinɛ dilan dɔrɔn o ye diinɛ dilan dɔrɔn ka o de la i b'a ye dɔrɔn diinɛ tɛ foyi ni mɔgɔw ka culture tɛ quoi on l'appellera femme donc n'a sɔrɔ français de don olu b'a fɔ ko on l'appellera femme ni bamanankan fɔla olu b'a fɔ ko on l'appellera muso donc maintenant on l'appellera femme est ce que mɔgɔw ka muso wele cogo ye kelen ye wa i b'a ye ko mɔgɔw ka muso tɔgɔ wele cogo tɛ kelen ye o de la an bɛ to k'a fɔ ko diinɛ tɛ fosi ye ni mɔgɔ dɔw ka culture tɛ an bɛ continuer c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et maintenant que c'est pour cela et l'homme dit voici cette fois-ci et celui qui est os de mes os et chair de ma chair on l'appellera femme parce qu'elle a été prise de l'homme ko muso b'a ni wele sa ko cɛ bɛ sɔn ka nin wele sa ko muso ko parce que ko a taara ka bɔ mɔgɔ de la a taara ka bɔ cɛ de la c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme et ils deviendront une seule chair y'a ye ko de kama ko mɔgɔ a b'i fara a fa la k'i fara a ba la k'i nɔrɔ a muso la ani a muso u bɛ kɛ farisogo kelen ye aw tulo bɛ nin na dɛ bon ninnu ye ninnu ka diɲɛ ye cogo di ko de kama ko muso cɛ i b'i nɔrɔ i muso la k'i fara i fa la k'i fara i ba la k'i nɔrɔ i muso la ko parce que i muso o y'i farisogo dɔ de ye aw tulo bɛ nin na dɛ aw n'aw bɔkolo cɛ nin bɛɛ bɛ mandenka danbe ma wa o la i bɛ kerecɛnw ye u n'u musoninw bɛ ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka taa parce que olu bibulu de y'u kalan o la ko n'i ye muso furu dɔrɔn e ni muso o de aw de ye famille ye quoi donc e famille y'i wolo o de jeli y'i ye wa e muso de jeli y'i ye bon bibulu filɛ nin ye e muso min ni e n'o tɛ jeli kelen ye dɛ ko e n'o de ye balima ye i b'i fa k'i fa to yen ko muso ko cɛ b'a yɛrɛ fara ka bɔ a fa la k'i fara ka bɔ a ba la ka sɔrɔ k'a nɔrɔ a muso la et il s'attachera à sa femme et s'attachera à sa femme et ils deviendront une seule chair ko n'o kɛra k'ale n'a muso olu de bɛ kɛ farisogo kelen parce que a bɔra ka mɔgɔ dilancogo ɲɛfɔ sisan a y'a ye ko mɔgɔ muso dilanna ka bɔ a galaka la aw y'o mɛn sisan donc ko de kama ko cɛ ko a bɛ a muso dɔrɔn tɛgɛ minɛ k'a fara ka bɔ fa la k'i fara ka bɔ ba la yala mandenka bɛ sɔn ma wa nin tɛ anw danbe ye nin tɛ anw bɔkolo ye depuis i b'a ye ko nin ye mɔgɔ dɔw ka culture kɔnɔ ko ye o de la i bɛ kerecɛnw ye u n'u musoninw dɔrɔn bɛ ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka taa walima u bɛ taa soni dɔ jɔ ko mɔgɔ ka famille quand on dit la famille tu sais quand on dit la famille c'est toi et ta femme et tes enfants
c'est fini. Donc on m'a kan quoi. Oh ni jifu de ga kuma yelema ni jifu de ga somo ya yoy no jifu ga civilisation kono ko de yala am man de ka nga famille o yi mo ni muso de famille wa iba ko mo ni muso de famille en faire ko hali mo ni fani ba dronte famille en faire ini muso ni fani ba o be farale nyon ko hali ya en faire man de ka en faire man de auto ko famille eni fani ba ni muso ni dembe farale nyon ko auto famille wa en faire donc ni olu de fait mo ni muso de famille oh ibi faray bala dro ko ni muso furu ka ba do ki faray fala ko parce que muso furu ko eni muso ko awde kelen sita o amane ko fe a jeteta on nga famille tita oh Genèse chapitre 2 verset 25 l'homme et sa femme étaient tous deux nus et ils n'en avaient point de honte ko che ani muso ku fla bela jelen kum blalendo o arjinen kono eno ku fla bela jelen langulo do wala malwa foy kuntula u fla bela jelen langulo no kuno o kunte ka malwa nyoko ma u langulo no kuno ala u bla jokono ku bla arjinen kono u langulo no kuno ngawte ka malwa nyoko ma ko wala ala u langulo bla arjinen kono u te ka malwa nyoko ma hote wele ko maneka kamaka wa kana boso kabe kamo kamaka ka ngalima o ambe bi wala bla o nga ka fawe ka honu wala na kamina anu natuku o kenkela sindili foda o amena anjila jaga sindili foda bekaram na ye sindili foda bekaram abuna formel basoro ala kenkela chrétien nga bibula o sindili foda kabako kuma chama ne ba kono o ni awi ala me abuna me kuni kuma kan te jitigi ni botigi ni fetigi kuma kan fi na ye jenesi foda bekalam ka ban abuna do ko tiere la kuni kuma kan me feni kuni te jitigi ni botigi ni fetigi kuma kan fiu kuni molo do yisigi dron somo u ka civilisation kono ki sigi ka livre ni sebe ka ni ziri sebe ka na jembe ni aye ka bi mo ka ni aye ka mo do suru ngani aye o ka mo hakilu shoni aye ka mo ka somo ga wala goshi o ka uluta de la janku abina aye kuni ni kuma kan nu kuni te jitigi ni botigi ni fetigi kuma kan fiu amena njila daga sindili foda amena be kalan ka ban o temenen ko fa ni hali bini be ba solo mu yan kono ke o anga don tay fen bi mu fara kono amena filake ku do kara ka bela jirin fo ko makele dama kele fama kele jokele srakele sonkele o ni filmu yira kuma la kala dia demsenia filu do mo me ankara mo da o denge o do ke akwa kala nge mo ba idara ka bo kuma ko ne ka fo bela jirin ma ko hotap makele dama kele fama kele jokele srakele